Mifa Production TV filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ ye. Aw b'a dɔn anw ka teleso ka wuli ka fɛn ɲɛɲini a sun kɔrɔ ka tiɲɛ n'a galon bɔ ɲɔgɔn na ka kunnafoni jɛlen di aw ma, o de y'anw ka baara ye. Bi an bɛna kuma Mali kokɔrɔ dɔ kan, kokɔrɔ mun ni a bɛ an ka jamana nin kɔnɔ a mɛnna, n'a fanga kun ka bon ni maabaw kun b'a kɛ, wa hali an ka jamana ɲɛmaaw caman n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye jinɛko ye. Jinɛko bilama tiɲɛnen don, kuma ka ca, fɛn caman b'a kɔrɔ. An ye fɛn caman ye jinɛko la, an tɛ mun dɔn. O de y'a to bi an bɛna se an ka karamɔgɔba dɔ ma. Karamɔgɔba min n'a dɔnnen don, ne b'a dɔn, aw b'a dɔn, nka a ka ɲi a yɛrɛ da k'a tɔgɔ n'a jamu f'aw ye. Ne ba ni tile. Somɔgɔw bɛ di? I tɔgɔ ni jamu? Ne ye Aminata Tarawele ka bɔ Falajɛ Sokɔrɔ la. Mais yanni n k'o kɛ n bɛ salamu di Ala ma, k'a d'a kira ma, k'a di n fa ni n ba ma, ka salamu di n furucɛ ɲuman ma, k'a di Nari karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ n bɛ salamu di n karamɔgɔ ma n'o ye Imamu Kɛmɛnaani ye, ka salamu di Lala Danba Su ma yan fɔ Alikiyama, ka salamu di Bawudi ka mama ma, ka salamu di Dangasa Jibe ma, ka salamu di n yɛrɛ den ma n'o ye Sulemani Ɲuman ta ye fɔ Kɔnadaga la. N bɛ salamu di u bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na. Nin diyara n ye kosɛbɛ. Bi an ɲɛ b'a la e ye Narena karamɔgɔ ye. Mɔgɔw b'a fɔ ko jinɛtigi. E delila k'a fɔ ɲɛna ko tigi tɛ jinɛ la, ko jinɛtigi ye Ala de ye. Nka jinɛ karamɔgɔ bɛ yen, jinɛtɔ bɛ yen. Bi a ka di n ye i k'i da don Narena la, i ka dɔɔnin fɔ an filɛbagaw ye, sabula kɔnɔnafili bɛ mɔgɔ caman na. Ne den, i ka o ɲininkali o diyara n ye. Tigi tɛ jinɛ la, Ala de ye jinɛtigi ye, Ala de ye anw da ka jinɛw da. Ka dibilan don an n'u cɛ. Bawo ni dibilan kun ma don an n'u cɛ, an kun tɛ Ala bato. An kun bɛ taa olu de bato. Masa Rahamani de y'a o dɔn a ka sebaya kɔnɔ ka dibilan don an ni jinɛw cɛ. N'o tɛ anw ka di Ala ye ka tɛmɛ jinɛw kan. I y'a faamu? An ka di Ala ye ka tɛmɛ jinɛw kan. Ala ye dɔɔni 33 de di jinɛw ma. Ala ye 3 min di anw buna hadamadenw ma. Barika b'o la ka tɛmɛ jinɛw ta 33 in kan. I ka o ɲininkali o diyara n ye. Narena yɛrɛ ye min ye, n bɛna n da don a la dɔɔni dɔɔni k'a walanwala dɔɔni mɔgɔw ka se ka faamuyali k'a la. Bawo Narena tiɲɛna. Narena tiɲɛna bi, Narena tiɲɛna sini. Hali n'i yɛrɛ ye i miiri k'a fɔ k'i bɛ jinɛko la, n'i yɛrɛ donna jama la f'i bɛ maloya ka d'a kan a tiɲɛna fo k'a dɔn k'a tiɲɛna. A ko tiɲɛna, a ɲɛ tiɲɛna. Nka halisa tiɲɛtigiw bɛ yen nɔ. Ala yɛrɛ ye an da ka tila ka jinɛw da. Mais n bɛna walanwalani dɔɔni de d'i ma jinɛko in na ka se k'a faamu ne den. Buna hadamadenw ka se k'a faamu, an filɛbagaw ka se k'a faamu. Mɔgɔ yɛrɛ diyabatɔ tɛ don jinɛko la. Mɔgɔ yɛrɛ diyaɲɛbagatɔ tɛ don Narena. Gɛlɛya de bɛ mɔgɔw don Narena. Ni furuko ma min don, nafolo tiɲɛ b'o don. Ni nafolo tiɲɛ m'o don, denko gɛlɛya b'o don. Ni u m'o don, ni fa ye mɔgɔ min minɛ, u bɛ don. Bon jinɛ tɔ a ɲuman bɛ yen, a juguman bɛ yen, silamɛw bɛ yen, a kafiriw bɛ yen. Kosɛbɛ, o diyara an ye kosɛbɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, Narena ye maɲumako ye. Maɲumako don. Tɔɔrɔ ni degun, o de bɛ mɔgɔ caman lase Narena. Denko b'o la, furuko b'o la, kɛnɛya yɛrɛ b'o la, garisɛgɛ fana b'o la. A bɛɛ b'a la. U b'a fɔ ko jun. Surtout an ye phénomène dɔ jateminɛ Narena kɔnɔ bi. Kalanden caman, u bɛ koko caman kɛ. Ko u ka koli ma ɲa, ko jun ma ɲa. Bon ni dun ye jun yɛrɛ lajɛ, jun nafa ka bon sabula a daminɛ ye ale de pour que i ka kɛ Narena den. Jun ko nin anw m'a faamuya, mun de bɛ se ka jun tiɲɛ? Ne de o diyara n ye. Jun yɛrɛ nana cogo min na fɔlɔ, an b'o de fɔ fɔlɔ. I y'a mɛn jun, fɛn dɔ de nana ni jun ye. N'o dɔnna sisan, adamadenw bɛ lafiya. I y'a faamu? Jun yɛrɛ nana cogo di? Bame yɛrɛ nana cogo di? A kun ka di i k'an ɲininka o la, k'an da don o la k'o walawala, k'o fɔ karamɔgɔw ye. Karamɔgɔ kɔrɔbaw tulo bɛ n na, n karamɔgɔw tulo bɛ n na, olu fana karamɔgɔw olu tulo bɛ ne na. Bon ne yɛrɛ filɛ, ne bɛ se k'a fɔ ne ta ye dakan ye. Ne filɛ jinɛko la, a man ka seli bali, a man ka sun bali, a man ka cɛ labato bali, a man ka foyi bali. Ne yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔkun kɛ n tɛ jɔ n ka bulonda la. Jun yɛrɛ nana cogo di? N bɛna n da don o la ne den k'o f'i ɲɛna. U b'a fɔ ko Bame ye taamata ye, Bame ye taamata ye, Bame ye Bɔrɔjan de ta ye. Kosɛbɛ.
n'ale na karamɔgɔ kɔrɔbaw kulo bɛ na dɛ Bame ye Bɔrɔjan de ta ye Bɔrɔjan de nana ni Bame ka bɔ gufa kɔnɔ a nana cogo di Bami n'o ye Tanbaba ye jala dɔ de tun b'u ka dugu ni Kilebi cɛ jala in bɛ kɔ dɔ de da la jala in bɛ kɔ in da la dugutigiw ni dugu dɔnbaga bɛɛ ko ko mɔgɔ tɛ se jala in kɔrɔ ko jinɛ de bɛ jala in kɔrɔ nka Bami de taamana ka taa jala in kɔrɔ a sera jala in kɔrɔ Bɔrɛ y'a ta ka don n'a ye gufa kɔnɔ a donnen gufa kɔnɔ Hima Bamaru o de ye ne ta Sori de ye ne ta Barika Sori le zina amanu wa amilu solihati morikɛ jɛnɛya kɛ bali morikɛ ngalon tigɛ bali morikɛ min ma kululu don n'a ma haramu dun o de ye ne kunna jinɛ fɔlɔ ye wa ne yɛrɛ b'o ka taabolo de kan n tɛ jɛnɛya fɛ n tɛ ngalon fɛ n tɛ namara fɛ ni n bɛ se min na n b'o fɔ ni n tɛ se min na n b'o fɔ i y'a faamu u de mɛnna gufa kɔnɔ furu sirila Bɔrɛ ni Bami cɛ gufa kɔnɔ fo ka Tanba sɔrɔ Tanba sɔrɔlen ka mɛn Bami de nana i kanto Bɔrɛ ma n bɛ fɛ ka segin ka na ne ye buna hadamaden ye ne bɛ aw cɛla a mɛnna ne bɛ fɛ ka segin ka taa so o don de Hima Bamaru ale de ye Tanba minɛ k'a di Mama Hawa ma k'a di Kulsum ma k'a di Asa ma Sori muso de ye Asa ye Sori muso de ye Kulsum Kulsum ye arabu de ye ne de y'o f'i ye bi jinɛ min bɛ ne kun na n b'a sigi yɔrɔ dɔn n b'a sɔn yɔrɔ dɔn n b'a fa dɔn n b'a ba dɔn n b'a bɔnna bɛɛ dɔn mais jinɛtigi kɛmɛ bɛ yen bi minɛntigi yɛrɛ n tɛ jinɛtigi tɛ dɛ minɛntigi yɛrɛ kɛmɛ bɛ yen bi fɛn min b'u la u t'a dɔn u t'a bɔ yɔrɔ dɔn u t'a sɔn yɔrɔ dɔn u tɛ se ka mɔgɔ bilasira u tɛ se ka mɔgɔ bilasira an b'a la dɔrɔn nafolo bɛ sɔrɔ a la la o tɛ o i y'a faamu Tanba ye Bɔrɛ ye Bami ta a nana bila jala in kɔrɔ a y'a ta jala min kɔrɔ a nana bila o jala de kɔrɔ kɔda la Bami ko a ma ko Bɔrɛ e taatɔ filɛ nin ye e ye ne bila yan n bɛ balo cogo di a ko n b'i balo fɛn d'i ma sisan a y'i kɔfilɛ a ɲɛ suna mun kan a ɲɛ suna filen baara de kan a y'a ta k'a ci ka kisɛ b'a kɔnɔ k'a fa kɔbɔgɔ la ka d'a ma a ko i sigi nin kunna i b'i balo nin na diɲɛ bɛɛ bɛ balo nin na e sababuya la ka tila k'i bolo fa ju na k'a d'a ma ju min filɛ n'i y'a di fatɔ ma fa bɛ kɛnɛya n'i y'a di denwolobali ma a bɛ den wolo n'i y'a di fantan ma a bɛ nafolo sɔrɔ n'i y'a di fɛn o fɛn ma ju in ye barika don a la k'a ta k'a d'i ma bi Bami y'a minɛ a y'i sigi Bɔrɛ taara gufa kɔnɔ Bɔrɛ taalen gufa kɔnɔ ne den mina mɔgɔ ma ne ka di ne ma dɛ ayi k'a fɔ ko karamɔgɔ ye ne sigi ne karamɔgɔw bɛ yen dɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ ye ne sigi ka tariku fɔ ne ɲɛna ayi Bɔrɛ ye barika ne kunna don min na o su de Bɔrɛ nana sogo danna k'a daminɛ f'a laban wa Mama Hawa de ye diba galama di ne ma sogo la ne karamɔgɔ balolen bɛ yen a don n taara f'a ye n ko ne karamɔgɔ n ko sɔrɔ muso dɔ nana fɛn dɔ di ne ma sogo la a ko n k'a fɔ ko n ye salamu di Ala ma k'a da kira ma k'a di muru ni donsow ni bamananw ni ɲamakalaw ma n k'a y'a fɔ ten ne karamɔgɔ gorobasara de ka wuli a ko Hima ne ko awɔ n ko n b'a f'i ye a y'a fɔ n ye cogo min na n b'a f'i ye ten o ma tɛmɛ tile damadɔ kan su sogo kɔnɔ n dalen n nana ye turabuden nana dan tulo kɔ n tɛgɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ Bɔrɛ ye barika n kun na n ɲɛ bɛ turabuden in na u ko sigi Musa don o ma tɛmɛ tile damadɔ kan n nana ye tuguni n tɛgɛ mori sɛbɛnni bɛ n tɛgɛ fan bɛɛ n nana ye sigi Musa jukɔrɔ Muhamadu de sɛbɛnni bɛ ni jaabi tɛ n bolo la i yɛrɛ n'i ɲɛ ka di i b'a ye a filɛ nin i ɲɛ b'a la kɔni a filɛ a bɛ n tɛgɛ kɔnɔ aw bɛ ka kamera aw bɛ k'a lajɛ a bɛ n tɛgɛ kɔnɔ ni san n'a ye a bɛ ne bolo kɔnɔ n y'a yira kodɔnbagaw la olu ko n ma ko ko n bɛna kɛ dɔɔninkɛla n ko ayi ne tɛ dɔɔnin fɛ dɔɔnin ko ka ca a ko ka ca bi a ko ka ca sini mais ni Ala ye min da min kama i bɛ k'o ye n'o tɛ ne fa ma kɛ dɔɔninkɛla ye ne ba ma kɛ dɔɔninkɛla ye ne bɛ se k'a fɔ n ye dɔɔnin sɔrɔ n mɔkɛ la ne mɔkɛ tun bɛ dɔɔnin kɛ awɔ ne mɔkɛ tun bɛ dɔɔnin ne ba fa tun bɛ dɔɔnin kɛ ne ba tɛnɛmuso tun bɛ dɔɔnin kɛ i y'a mɛn Bɔrɛ Bami nana ten de Bami y'i sigi musokɔrɔba dɔ bɛ u ka dugu la Lamidukaw tulo bɛ na a dugu ni Lamidu cɛ kulo 7 de don musokɔrɔba in taamana de a bɛ yaala a bɛ hami parce que cɛ ye muso wɛrɛw furu olu ye denw sɔrɔ ale dun bɛ san 70 la a ma den sɔrɔ a taamatɔ de nana bɔ Bami kan a ko jinɛ wa mɔgɔ
ba min ko mɔgɔ k'e bɔra dugu jumɛn na a ye dugu in fɔ o ba min ko ko ne yɛrɛ y'o dugu kɔnɔ mɔgɔ de ye k'a fa tɔgɔ fɔ a ko k'o tɛ yen k'a ba tɔgɔ fɔ k'o tɛ yen a mana mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'o tɛ yen a ba min ko nafa tɛ ne tali la dugu kɔnɔ tuguni ne bɛ n sigi yan ani musokɔrɔba in bɛ to ka taa ka na a bɛ baro bɛ to ka taa ka na a bɛ baro fo don dɔ musokɔrɔba in nana a ka kisa fɔ a ye a ko ne kɔni nana ne kɔni tun bɛ jinɛw bolo gufa kɔnɔ n jigitɔ n bilatɔ u nana nin de di yan i fana tɛ taa lajɛ n'a kɛra cogo min ju nana ten a ye ju in ta ka di musokɔrɔba in musokɔrɔba in ye den sɔrɔ san 70 o ye den sɔrɔ tɔgɔ ye dugu minɛ a kɛra ten de fatɔ minnu tun bɛ y'u minɛ ka na a y'u furakɛ denwolobali minnu tun bɛ a y'u minɛ ka na u ye den sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛn minnu dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko banabagatɔ dɔw bɛ k'u tɛ balo ba min y'a bɛɛ furakɛ Tamba ye ba min sɔrɔ tiɲɛ de ye voilà fa ka tiɲɛ don ba ka tiɲɛ don voilà o de don Banbe ale ni ju nacogo o tɛmɛnin kɔfɛ an bɛna an da don bi fɛn wɛrɛ la o tɛ dɔwɛrɛ ye jateminɛw kelen don k'a yira bi ka jinɛko kɛ i b'a fɔ ko bidaya ka jinɛko kɛ i b'a fɔ n'i b'a kɔnɔ i tɛ ala ko kɔnɔ tuguni o yɔrɔnin fɛnɛ kelen don ka maa caman kɔnɔna fili o tuma jinɛtigi ale ni silamɛya tɛ taga wa jinɛko ni silamɛya bɛ taa badiri kɛlɛ an kun tɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ani jinɛw de y'a kɛ Uhudi kɛlɛ ani jinɛw de y'a kɛ kira kɛlɛ o kɛlɛ kɛ diɲɛ dugukolo kan ani jinɛw de y'a kɛ jinɛw de y'a dɛmɛ a bɛɛ kɛ sɔgɔmada kelen a ye jinɛ 333 a y'o de tubi sɔgɔmada kelen olu de fana ye badiri kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ ja a la i y'a faamu ni mɔgɔ min ko jinɛko ye bidaya ye a n'a sira bɛ yen a n'a sira bɛ yen n'o tɛ ne yɛrɛ filɛ dulɔ tɛ min ne ka kɛnɛ kan n yɛrɛ b'o sɛbɛntiya sigarɛti min ne ka kɛnɛ kan n b'o sɛbɛntiya pantalon donnati don ne ka kɛnɛ kan mɔgɔ ladamunen ne ye danga denkɛ duwawuden ka kɛnɛ kan kosɛbɛ ne ye furu min dilan don ni nin cɛ furu 17 a 18 bɛna kɛ sisan ne don baara la ne bolo don nin baara in na ani sisan cɛ ne ye furu 17 de kɛ a 18 bɛna kɛ n'Ala sɔnna ma i y'a faamu n'are yɛrɛ yatimɛw jikintanw coguntanw olu de bɛna nare na kosɛbɛ ni i ye nare sigi nata ka dɔrɔn i y'a jɛ nare tɔgɔ de ko ɲɛji cɛ so kosɛbɛ nare tɔgɔ de ko jigisigi so nare tɔgɔ de ko silamɛya so silamɛya n'i ye furu dilan i ye silamɛya de dilan kosɛbɛ ne tɛ mɔgɔ dɛmɛ ka furu tiɲɛ hali nana k'i ka furu bi san ne b'a fɔ t'i sigi ka furu la ne b'i waaju ni min bɛ n bolo n b'a d'i ma t'i sigi ka furu la ne bɛ o de kan kosɛbɛ narenadenw an filɛbagaw a ye kuma mɛn jinɛko ani silamɛya tɛ ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra ala ko yɛrɛ la k'i bɔra jinɛko kɔnɔ an ka karamɔgɔba bɔra k'o f'an ɲɛna sisan nɔ ni tant que n'i bɛ jinɛw ka baara kɛ f'i ka kɛ ala ka sira de kan o de la i ni jinɛw bɛ to ɲɔgɔn bolo n'an bɔra o yɔrɔ la an ka question wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ bi an y'a ye fɔlɔ mali ko o ko jinɛtigiw bonya b'a la karamɔgɔw fan fɛ fo ka taga se hali jamana kunko san saraka ni problème bɛna bi jamana kan finitigiw ka kɛlɛ ni fɛnw ni kɛlɛ bɛna bi jamana kan bana kungɔ u tun bɛ wuli ka se jinɛ karamɔgɔw ma k'u bonya da la u bɛ wuli ka ala deli ka jinɛw deli nɔgɔya bɛna k'o la nka bi n'a fɔra dɔrɔn ko nare na mɔgɔw bɛ ɲuguni mun de nana n'o ye sisan de i kuma na min nana n'o ye jogojuguya cɛ tɛ muso tɛ o muso filaw diɲɛ ala yɛrɛ ye diɲɛ halaki soso kɛ ka diɲɛ halaki kun mun na ji kɛra ka diɲɛ halaki kun mun na o kun de ye nare yɛrɛ tiɲɛ kosɛbɛ o kun de ye nare na tiɲɛ a filanan fana ye mun ye ni dɔw donna nare na a b'olu hakili la ko saya tɛ yen ni dɔw donna nare na olu yɛrɛ t'a dɔn ko diɲɛ yɛrɛ bɛ yen bilen u b'aw cɛw la ko n bɛ nare na u b'u bɔ u ka ko bɛɛ ma ko n bɛ nare na seli tɛ kɛ tuguni ko n bɛ nare na dulɔw bɛ min ko n bɛ nare na ziyɔnw bɛ min ko n bɛ nare na a bɛ dilan wa a tɛ dilan
karamɔgɔw b'u kungo fɔ kalandenw ye kalandenw bɛ jarabi karamɔgɔw la a bɛ ɲɛnabɔ wa a tɛ ɲɛnabɔ ayi a tɛ ɲɛnabɔ o tɛ ɲɛnabɔ ne den a tɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ wallahi f'an ka segin kɔrɔlen ma an y'a ye minnu na an y'a ye minnu na an ka tugu olu ka sira kɔ an ka kura bila ka taa kɔrɔlen ma ka taga kɔrɔlen ma narena kɔrɔlen an bɛ to narena kɔrɔlenw na an ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na an y'a ye fɛnɛ Bambe yɛrɛ filɛ ko hali ni i ye jɛnɛba nɔgɔ tu la ka don Bambe kan ni fɛrɛ ma k'i la i tɛ dɔgɔkun yɛlɛma Bambe b'i lataga lahara mais o tuma Bambe minnu bɛ yen sisan Bambe ninnu u ma ɲi ayi Bambe tɛ yen dɛ kana fɔ ko Bambe bɛ yen fɔlɔ de Bambe bɛ yen mais sisan Bambe tɛ yen awɔ sisan Bambe tɛ yen dɛ kosɛbɛ fɔlɔ de Bambe kun bɛ yen mais sisan Bambe tɛ yen dɛ ne de y'o f'i ɲɛna kosɛbɛ bɔgɔ de bɛ filen kɔnɔ an bolo n'o tɛ Bambe tɛ yen kosɛbɛ Bambe tɛ yen i y'a faamu awɔ n y'o faamu Bambe tɛ yen n bɛ na n'i ye kɔfɛ dɔɔni ne yɛrɛ filɛ nin ye Ala ka hinɛ Sumayila Sise la Sumayila Sise ka ko ninnu bɛɛ jinɛ de jiginna ne yɛrɛ de kunna k'a bɛɛ fɔ kosɛbɛ IBK ka ko in jinɛ de jiginna ne yɛrɛ kunna k'a bɛɛ fɔ n bɔr'o kalama i y'a faamu n bɔr'o kalama kosɛbɛ minnu filɛ an kunna nin ye jinɛ de jiginna ne kunna k'a bɛɛ fɔ ciw fɔra an ye ciw fɔra ko denmisɛnnin fitinin k'a bɛna Mali bɛɛ bɔ bolo la Mali bɛɛ bɔ bolo la kosɛbɛ a fɔra ne de kunna a fɔra i kunna kosɛbɛ n ye kunnafoniw sɔrɔ ayi ni ne ye ɲɛ tuguni jinɛ ye don o don n'a bɛ taa ka taa ni ne nin y'a bolo a tɛ fɔ ka tɛmɛ ne kan n ti nkalon tigɛ o a tɛ fɔ ka tɛmɛ ne bɛ miiri don dɔ i bɛ taa da de kosɛbɛ dali min don i bɛ da i kɛrɛ de kan ɲininkali tɛ yen kosɛbɛ ɲininkali tɛ kɛ n kɛrɛ jara n bɛ yɛlɛma o tɛ yen dugumɛnɛ ye kin ko n bɛ yɛlɛma o tɛ yen i bɛ siran o donni kelen de ɲɛ ka tiɲɛ fɔ buna hadamadenw ye i bɛ siran o donni kelen de ɲɛ ka hadamadenw bila sira ɲuman kan kosɛbɛ n'i nana ni ne y'a ye bɛn t'i n'i fa n'i ba cɛ ne b'i gɛn fɔlɔ taa i n'i fa ka bɛn a la i bɛ sɔrɔ ka na ne fɛ yan ni ne y'a ye i bɛ sufɛ yaala kɛ ne b'a fɔ ayi taa n'i ye sufɛ yaala dabila don min na i bɛ na ne b'i ka baara kɛ o de bɛ ne ni kalandenw cɛ Ala barika la ne yɛrɛ mɔgɔ dama min bɔ sufɛ yaala la ka mɔgɔ dama min bɔ manamana ko la hali n t'a da dɔn kosɛbɛ awɔ hali n t'a da dɔn o de ye narena ye awɔ narena ye yɔrɔ ye nɔgɔ tɛ bɛn yɔrɔ min na nkalon tɛ bɛn yɔrɔ min na wa fɛn jɛman ka yɛlɛma ka kɛ fɛn finman ye n'o ye kalabanciya o tɛ bɛn yɔrɔ min na an ka bi ɲininkali laban n bɛn'o kɛ fɛn fɛnɛ kan fɔlɔ an y'a ye jinɛw ka fɛn caman hali bɛɛ t'a ye ɲɛ la nka mɛ bi anw karamɔgɔ kuraninw anw de bɛ taga ni o fɛnw ye réseaux sociaux kan i n'a fɔ TikTok ka ni jinɛw ka sɔnnikɛyɔrɔw diba yɛlɛnni fo ka se sumuni ma hali Bambe ni Kusa nin bɛɛ bɛ bila réseaux sociaux kan est-ce que jinɛko dɔ don wa sisan kɔni i y'a bɛɛ fɔ i y'a bɛɛ de fɔ ne den o de kama n k'i ma k'a tiɲɛna fɔlɔ hali ni i kungo k'i bɛ jinɛ bɛ mɔgɔ la k'i b'a foto ta i ka o caméra kelen tɛ sɔrɔ o tɛ kɛ caméra ye tuguni mais n'i y'a ye a bɛ bɔ ka bɔ TikTok kan a bɛ ka bɔ Facebook kan i bɛ ko dɔ de i b'a yira i la jinɛw taara de jinɛ tɛ yen u tɛ yen de minnu b'a kɛ u tɛ yen dɛ suku vert de don n'o tɛ jinɛ ne yɛrɛ filɛ denmisɛnninw de ye ne bila Facebook kan a bɛ san joli bɔ n bɛɛ n'a ka ni fini kelen min ye n bɛ n'o fini kelen n y'a f'u ye a bɛ kɛ don min na u m'a fɔ n ye yɛrɛ a tɛmɛnen kɔrɔ kɔ u y'a fɔ n ɲɛna n k'a ma diya n ye a bɛ n bila ka mun na Ala bɛ na n'a ka na ye n bɛ dɔn n bɛna dɔn ni min ka furakɛli la n bɛna dɔn ni min ka sira ɲuman kan n bɛna dɔn ne ma foyi falen Ala la ni ne bɛ ko o ko kɛ ne b'a fɔ fɔlɔ bisimilahi arhamani rahim n bɛ foli di Ala ma k'a d'a kira ma ka sɔrɔ ka n bolo don n ka baara la n ma deli ka n bolo don n ka baara la fɔlɔ hali ne bɛ fatɔ furakɛ ne bɛ Ala de wele fɔlɔ ka sɔrɔ ka jinɛw wele jinɛ silamɛ bɛ yen kafiri bɛ yen a kafirilamaw Ala k'an kisi olu ma a silamɛlamaw Ala k'an n'olu to ɲɔgɔn bolo i ɲɛ bɛ mɔriba o mɔriba la Bamakɔ bi a bɛɛ ni jinɛ silamɛ dɔ de bɛ baara kɛ awɔ o fɔ i tɛ malo wa i ɲɛ bɛ soma kangara la ani jinɛ kafiriw de bɛ baara kɛ ayi o tɛ wuli awɔ i bɛ dɔ de kolo o n'i bɛ jɛ ka baara kɛ
ni ɲana ladilikan b'i bolo k'a lase Narena kalandenw karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kalandenw sabula i bɛ fɛn caman fɛnɛ ye kalandenw dɔnnibaliya de b'u sa a ma i bɛ ladilikan jumɛn fɔlɔ k'a di Narena kalandenw ni karamɔgɔw bɛɛ ma ne de i b'a fɔ karamɔgɔw ye u ma dɔgɔyama tɛ nka an ka ko kɛ tiɲɛ kan an ti yan tɛ dɛ an bɛ kiyama de ɲini kosɛbɛ an ka kɛ tiɲɛ kan ni ko an ka kɛ tiɲɛ kan an ka ɲini ka junkilisi dɔn ni ko an ka kɛ tiɲɛ kan an ka ɲini ka ju don cogo dɔ daga la ni ko an ka kɛ tiɲɛ kan an ka a ɲini ka denmisɛnninw sigi barika ka ɲa n'an ka kɛ tiɲɛ kan junden bɔlen kɔrɔ kɔ ju na a kan ka taa ɲamajugu ko ba la fɔlɔ n'a ye ɲamajugu ko ba la i bɛna ka na ɲamalakali daga dilan k'a d'a ma o ɲamakala daga o ye mun ye i bɛ nkunan de dilan n'i ye nkunan dilan a bɛ taa n'a ye a b'a ko su 17 sɔgɔmada 17 a b'a bɛɛ ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye fɔlɔ n'a ye ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka daga dilan k'a d'a ma daga min garijɛgɛ bɛ dayɛlɛ ni daga min ye daga min furu bɛ sɔrɔ ni daga min ye daga min n'a ti a ti limaniya ka don ko lankolon na kosɛbɛ ne zonbaw bɛ yen ne olu bɔ sonyɛli la kosɛbɛ fataw bɛ yen ne olu ka fa kɛnɛya a bɛ kɛnɛya ni mun ye Ala tɔgɔ a bɛ kɛnɛya ni mun ye limaniya a bɛ kɛnɛya ni mun ye i bɛ fɛn minɛ i dalen don a la kosɛbɛ an kana kɛ wari ayi wari ɲini tɛ n'i y'a kɛ ni wari ɲini ye dɔrɔn a bɛɛ tiɲɛna o ye tiɲɛ ye awɔ ne den n bɛ dan ye foliciw folici ne kɔni n bɛ foli lase aw yɛrɛ ma aw ye denmisɛnnin ye Ala k'aw kɛ mɔgɔkɔrɔba ye n bɛ foli lase n kɔrɔmuso yɛrɛ ma Ina a yɛrɛ kun kan ka ye nin kɛnɛ kan nka lajuranin dɔ b'a yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ k'a tɔɔrɔ dɔgɔya n bɛ foli lase n ka kɛnɛtigiw ma ka foli lase n ka kalanden bɛɛ ma n ye galama sigi fɛn o fɛn kun yarabi a ma n taw ni wali kalandenw Ala ka si ni kɛnɛya d'u bɛɛ ma halisa Ala ka kisi ni tanga t'an bɛɛ lajɛlen Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka Maliba in Ala k'a ɲama jɔ n'an bɛ taa an bɛ se n kɔni bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fana fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ala ka sababu ɲuman Ala ka Mali suma Ala ka segin ka Mali suma Ala ka segin Ala ka tiɲɛ don an da n'Ala bɛ s'an ma don min na k'an ka kuma laban kɛ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ne kɔni y'a ɲini n'ale karamɔgɔw fɛ u k'u tile u ka kalandenw ye k'u to yen manamana ko la u k'u tile u ka pereya in dabila u k'u tile u ka gwarijɛgɛniya in u k'a dabila n b'a dɔn ne ye nin kuma fɔli min kɛ bɛɛ bɛ bɔ ka ne dɔgɔya parce que n ye tiɲɛ de fɔ hali ni n dɔgɔyara la n ye tiɲɛ de fɔ awɔ o de don kuma ɲana an bɛ foli di filɛbagaw ni kanubagaw bɛɛ ma Mifa Production ye an ka baaraw ye baara mun kɔnɔ ni kunnafoni minnu bɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko actualité ka wuli ka a kow tiɲɛ ɲini an sun kɔrɔ k'a di limanaw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ an tun bɛ fɛn min ye karamɔgɔ Ami Tarawele fɛ yen ni bɛɛ b'a wele ko Imaka Ami nin kun ye ale ka baro ye wagati wɛrɛw la an bɛna kunnafoni tɔw d'aw ma n'Ala sɔnna ma wasalamu